Assalamu alaikum warahmatullahi. VOA Afrique, an sɔgɔma ko basara. N tɔgɔ Sidi Mohamed Sanpara. Ne ye yiriforotigi ye, n sigiyɔrɔ bɛnnen don Banama ma Mali kɔnɔ. N b'a fɛ ka kuma farafinna jamanaw yɛrɛ ka taabolo la dɔw kan. Ni ye jamana caman lajɛ, i b'a sɔrɔ fanga bɛ mara jamakulu de fɛ. A man ca fanga ka mara mɔgɔ kelen fɛ. I b'a ye jamanaba nin kɔnɔ, hali ni président k'i bɛ hakilila dɔ ta, mɔgɔw bɛ yen minnu b'a bɔ a kan. Mais farafinna fanga bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ di jamanakuntigi kelen de ma. I b'a ye ni jamanakuntigi taara, a bɛ k'i n'a fɔ farafinna a tun bɛ taabolo min na, a bɛɛ bɛ ci ka bɔ yen, a bɛna kura de daminɛ tuguni. A ka di ne ye farafinna an ka hakilila dɔw sɔrɔ, an ka fanga ka mara mɔgɔw fɛ minnu tɛ président kelen ye. N'i y'a lajɛ nasara jamana ninnu caman kan, ni président k'i bɛ décision dɔ ta, mɔgɔw bɛ yen minnu b'a wuli ka bɔ a kan. Mais o tɛ farafinna ye. I b'a ye, o de y'a to farafinna toujours tubabu b'a fɔ un pas en avance, deux pas en arrière. Voilà, Ala k'an bɛɛ sɔn. A kɔni ka di ne ye an ka yɛlɛma don olu ko ninnu na quoi, pour que jamana ka kɛ fɛn ye mun bɛ yen, jamana marali fana ka kɛ fɛn ye mun bɛ yen, maa kelen i taara o i nana o a bɛ yen. Voilà, ni a ka sɔgɔma foli b'aw baraba. Ala ka tile yɛrɛ, Ala ka tile yɛrɛ. Merci. VOA Bambara mɔgɔw, aw salamu alaikum. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka baara ɲuman na. Ne tɔgɔ Musa Kulubali, n sigilen bɛ Miseli. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, VOA Bambara, a ka kunnafoni a ka d'an ye kojugu, nka an fantanw kumada t'anw da, aw de bɛna kɛ an kumadaw ye. Aw kunnafonidilaw bɛɛ, aw de y'an ka kumadaw ye, aw de bɛ se k'an ka kumakanw lase ɲɛmɔgɔw ma, n'o tɛ ɲɛmɔgɔw ka kuma sɔrɔli fɛɛrɛ t'anw bolo k'an ka kumakanw lase. Ne ka hakilinata ye min ye sisan ka a fɔ ɲɛna, Maliko nin min bɛ yen, o ka ɲɛfɔ anw fantanw ɲɛna, a ka ɲɛfɔ an cikɛlaw bɛɛ ye, an k'a faamuya. I n'a fɔ président bɔra k'a fɔ ko ale ye juru ta sɛnɛkɛlaw bolo, kɔɔri juru ta sɛnɛkɛlaw bolo samiya tɛmɛlen. An dun ɲɛ b'a la halisa tati taama mɛnɛ sisi ma bɔ, a ko bɛ dankan min na, an tɛ k'a dɔn, fo u ka bɔ ka a sɛbɛntiya an ye a taara ta cogo min na, an ka se k'o dɔn.